No, ani anga jamana ministry be nyonfe mun yaslim be marama fewni kelekece koro ka kabari yakan anga foli bi Barikala. Monsieur le ministre, Bibina Gelea Donimbe Anga Sorasiu Ninyonje Bamakoya. O Hakila, Wilikan Jumambe Buluka, Nyasi Uma, Yelsa Anka Nyasi Koronfe Kelema, Kayano Kuman Nukunika, Wajiboka. Nera Hakila Kamini Gelea Nindamana, Ankianga Fenfenke. Uruga munu pakiri anywana anyo beke uhokum kono la moko chaman be mbi no lutara ni to mokutu ta min be kelenya mo la to mokutu we beri ruzu mo doy do fana be gawo we beri ruzu mo doy ne de ka conseiller do be ya o beri ruzu mo doy bari wuzu mo min tara kata frautu yon kan ka kelen nke akateni mo ke benani donc ni hakilla volonté birikula ambe forasi keleni ambe hamina ko e keleni an kan bulu franyon kan kata jugu nun kele ko banga jimana kan o yambe kala ni ni maintenant mo de malo de bala ya o be ga dun dimisun dunu hakite Butafka Bob Mwagoya, Kumire de Uye. Basso Tafka Bob Mwaga, Basso de Budun to a Mabo Mwagoya. Hanu Tarabita Mission Care, Betwest in Canaya. And we are for go Utokuye Mwagoya, Opunye, Pasu me Ridan Las Lacana. Ma Amafolo Ulla, go for Gendarme de Kuma à Lacana. Oluna Gendarme Nola. Ni décision wala talaga fo mo rega bla oluno la problème memi il faudra dogo fona boy foygo i don kunte sur la sala fo ne be don sur la sala ka président la kana ntebo bon akoya président la kana ni dira garu mabi donc na mo gula la ko na ngata oke groupe ndo la be a obega to la murti kuluto ya kaka ngala nen tuye anga laini miye ambeka kega jama kulu kile surasi be anga mbolo di nyoma pour ka anga ta mo ngon kre e mo re bola jama la kana andeme anga ka dese ka mbolo di nyoma kata ube mo re nyinna anye fuite na mamu funyina nanko anga mbolo di nyoma min kera o tamena o kera jibono anti ka so kan tuni kaka anyuro funi halibi bon akoni beko be anga nyamo bulu président ni premier ministre bulu angoni ya laini yemi angoni mesa hakil nan fo uli me uli muna bla romna amba ko chugula uli jimana nyamo woye ambulu di ko ni fen fo ko chugula amba ko chugula angoni ko ya laini mi fen kala anga tamaru beka jimana yam be de tay amem ka fen ke pour ka jimana la kana beku joro la atonu be no bana to na mse kan siga fo ne ko mami ra la ore ni ko na mo siga kuma la me ko jamana bla fembe sanfe problème ma ni wonte ni en clair problème nan clair ko fe kala na man si ko fo et puis en banga armadina ke kana service ke en la to anga sire traitement ne ko no mbole fo nya mais président mana be rom na an ko mbole ko Tabarikala, otimenengo gawo dun gawo kibare au be chugu mambi. Bon, gawo kibare ya komi le mago na nandema. Parce que angare me kuma chugu mina bi mina chamambe ibasro u mai ou bien mina chambe u tambulu. Donc, mago nunu kacha mo su be bula, bara fambe kana. Ankeli nyari kadela, ankeli kuntisula. Pour hukumu goson tuabu nana kandeme ana krefe mon be sedia mo nana depuis adamnat mo nana franga pour ga anga mo non kre no fo ala ke tuabu nana anye ansira ko danski uga damatme ko na ku ka mina chaman tia uga mo chaman refa minna ubay yere ni la sisa chaman bulla an re telegram so ga fo do kumbora sudan ku sina kata fu sudan
damadɔ minnu tora yan u ye hakili terroriste de ye u bɛ denmisɛnninw hakili tɛ ka bɔnbɔn suru la k'o t'u bila k'u ci mɔgɔw ma u bɛ taa u yɛrɛ faga ka mɔgɔ wɛrɛ faga an b'o de la sisan simirilon o kun y'a siɲɛ fila ye bɔnbɔn siri denmisɛnnin dɔ la a bɛna an ka sɔrɔdasiw cɛla ka bɔnbɔn nin ci sabu a bɛ mɔgɔ dɔw faga komi an ye mesure dɔw ta pour que mɔgɔw ka kɛnɛya sabati kosɛbɛ u k'i kɔlɔsi o fasɔn la u ye bɔnbɔn ni siri denmisɛnnin dɔ la u nana bɔnbɔn nin ci simiri wulada fɛ ka t'u bɛ nkari la u ye profité o wagatiw la mɔgɔw dɔw nana don pont jukɔrɔla la commissariat yɔrɔ la Gawusu yɔrɔ la ka don pont jukɔrɔla la ka na commissariat minɛ an bɛ yɔrɔ min na ni bi kunu wulada fɛ u mugu caman ci ɲɔgɔn na a laban na an kɔni an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw la mɔgɔ 3 ɲɔgɔn joginna mais a ma juguya kosɛbɛ mɔgɔ 3 fagara banbanti ninnu ka mɔgɔw la mɔgɔ 14 olu nana olu b'an bolo u ni min ka kan o bɛ da o kan an kɔni bɛ min ɲini population fɛ n'a ye mɔgɔ ye min ye ɲayɛrɛke ye ou bien ni a ka comportement tɛ ten kosɛbɛ u ka fanga mɔgɔ ye o de b'an lakana an tɛ se ka mɔgɔw lakana n'a sɔrɔ population m'an dɛmɛ ni renseignement na n kɔni b'o fɔ o ma gɛlɛya. ɲininkali laban ye Kidal de ye maaw b'a fɔ ko an tɛ Kidal maaw nana an dɛmɛ olu bɛ Kidal an yɛrɛ an dalen b'a la an fana ka mɔgɔw dɔw kɔni bɛ sɔrɔ a Kidal yan fan fɛ nka e bɛ mun fɔ maliyɛnw ye yalasa k'u hakili sigi ka nin kuma in ka fɛsɛfɛsɛ ka tiɲɛ fɔ an ye. ne bɛ se ka min fɔ Kidal kan Kidal t'a la parce que n'i ye radio lamɛn surtout MNLA ye kuma mun fɔ a bɛ mɔgɔw sumakana kosɛbɛ. o k'u ta fɛ ka Mali sɔrɔdasi ye Kidal o kɔni manamanakan de mais an tɛ se k'an bolo biri u da la min ka di u k'a fɔ MNLA se tɛ MNLA ye bɛɛ b'a dɔn wagati min de la yɛrɛ u commencera ka i kan labɔ sinon u kun tununna n bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya mɔgɔw nana k'an dɛmɛ Faransi nana an kɛrɛfɛ CEDEAO mɔgɔw fana nana n'an sigira ka jɛ k'a fɔ an ka mɔgɔw ni kɛlɛ cogo min na an bɛ bɛn a kɛcogo de kan maintenant baara tilalen don an ni ɲɔgɔn tɛ k'a fɔ tubabu olu bɛ taa Kidal ka Kidal mara a n'a kɛrɛfɛmɔgɔ ninnu dɔ wɛrɛ bɛ yen an ni tubabu bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa Tɔnbukutu an ni tubabu bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Gawo maintenant an bɛ min y'an sɔrɔ fɔlɔ erreur fɔlɔ min y'an sɔrɔ fɔlɔ an t'a fɔ o ɲɔgɔn kan sɔrɔ parce que douanza minɛlen bɛɛ bolila ka taa Gawo mais an ma kɛrɛfɛla ninnu f'u ye ka sɔrɔ jugu damadɔ kun dogolen bɛ burusukɔnɔlaw la an ye mɔgɔ dɔw wuli k'u ka bɔ douanza ka taa fara Gawokaw kan mais ala y'a kɛ u ka mobili dɔ bilala panne na maintenant an ye mobili dɔ wuli Gawo u ka taa pièce di olu ma o sɛgɛntɔla yɛrɛ ko mɔgɔw y'olu ye u sɛgɛntɔla u y'u tola ka mine ta ka bila sira la komi sufɛla don u nana yɛlɛ mine kan ka mɔgɔ dɔw faga mɔgɔ 4 ɲɔgɔn faga o la an ko k'o ɲɔgɔn t'an sɔrɔ tuguni yanni ka to an ka kunfɛtagali ye an bɛ busukɔnɔla f'u ye mɔgɔw dogolen bɛ yɔrɔ la an b'u labɔ an b'o de kan donc tubabuw taara an bɛnna kan k'a fɔ a ye bɛ nin kɛ yanni ka to a ka tila o la an fana bɛ Gawo n'a kɛrɛfɛ ni Tɔnbukutu n'a kɛrɛfɛla ninnu f'u ye kosɛbɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ jugu dogolen tɛ yɔrɔ min na n'an bɛnna o kan a tɛ se k'a fɔ k'a fɔ an tɛ Kidal an bɛnna ma de k'an bɛ baara tila donc an tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ surtout ko minɛn b'an t'an bolo an b'o fɔ fo mɔgɔw k'o faamuya n'an y'a minɛnw nana don min na an bɛ bɔ tuguni ka taa foyi t'an bali ka taa Kidal ye Mali yɔrɔ dɔ de ye u tɛ se ka Gamina tɛ se k'an bali n'an ni kɛlɛ ka kan an b'u kɛlɛ n'an ni k'a ka négocier n'an bɛ négocier ni MNLA ye an bɛ négocier o b'a sɔrɔ u ye marifa bila an tɛ diɲɛ n'a ye abara u k'a fɔ k'u bɛ négocier ka sɔrɔ u jɔlen bɛ marifa b'u bolo o tɛ bɛn an tɛ diɲɛ n'o ye abara o tɛ kɛ fɛnɛ wa an bɛ taa Kidal ni Ala sɔnna. tabarikala général an b'a fɔ i ni ce awa welekan laban na i bɛ mun fɔ maliyɛnw ye. ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye n k'a dɔn an ka remue nin bɛɛ de kama an bɛ bɛɛ lakana an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la bɛɛ ye maliyɛn de ye hali ni min ye ko la tiɲɛlen kɛ
an b'a ɲini maliyɛn fɛ tajuru sira u ka bɔ a la ni min ye kola tiɲɛlen kɛ min damatɛmɛ ko kɛ i k'a ko fɔ sariyatigiw ye ani min kɛ kan o bɛɛ da kan mais mɔgɔ kana kɛ tajuru sira ye jamana tɛ dilan o kan n b'a ɲini fɔ fana u k'a faamuya k'a fɔ komi mɔgɔ nana i sigi diyagoya la mɔgɔ caman bɛ yen u ye ko dɔ kɛ u ye ko dɔ fɔ n'i y'u bila yɛrɛ ma u t'a kɛ fo mɔgɔ k'o yɔrɔnin de jate n'i t'i yɛrɛ sɔrɔ o la i bɛ ko caman kɛ i t'a kɛ n'i b'i yɛrɛ ma donc mɔgɔ b'o fa o dugu ninnu na n'u ye ko dɔ kɛ min ni ko tɛ ko bɛnta tɛ u k'a fɔ sariyatigi ye u ni min ka kan an bɛɛ da o kan mais tajuru sira ka ban ni ɲɔgɔn tɛ an bɛɛ maliyɛn de ye pour que an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ an ka segin o kan